Balmao Ambora ko kalama depuis la Mauritanie. Attaque Mingera Lere. Balmao a attaqué et Sema Mali a attaqué. Amba fo Sema est complicité ou de sort pour que Kaseka Mali attaque. La Sema a bénéficié de la complicité de la Mauritanie pour attaquer le Mali à Mewagati Mkona Balmao. Ode matien et c'est affreux. Sema ka blessé ou. Mougo banala Sema la mena kanan dadu ala. Balma uga banabagato be ou tchekatanu ye Mauritanie et c'est affreux. Ou ka frake chamamba de nintora ala ame wakati mkona la. Otemelengo mbalma anga premier ministre Shogel ay révélation belebele ou ke révélation munu nabe mougo aramade nabe ikamanaga anga avion ko la. Ou diamo munu yanga avion chouin. Est-ce qu'il y a femme anga avion war. Anga avion munu sankeleke minaw. Comme munu chouin ja ou chamana war bora. Balmo katabla tuwabu ka kontila. Kanga avion chouin. Kabona warye. Katabla tuwabu ka kontila. Balmo eba kalama ko de kera. Est-ce qu'il y a femme. Mais révélation pas de nebe en même temps. Union européenne. Union européenne no est babouye. Mbalmo abaro ku français abandonné en plein vol Niger situation là. Union européenne a français flia koka. Uju ka représentant un placata. Et si a famu ka représentant tara au national Abdraman Tiani anaka premier ministre union. Les choses s'accélèrent. En même temps, iba yakafo la Russie est sur le point, est-ce qu'il y a forme de déployer des avions de chasse dans le Sahel. Pourquoi général Sorovikin, il va y avoir Sorovikin à l'état Algérie, à boire au Niebla Baraola, nibe opération militaire que, il va y avoir des terrains, il y a des tchedonka, tchaoube positionnement mina, tchaoube choromina, il va y avoir ojatemina, Oulu Bara Bana Kabayan, pourquoi général sera Algérie, nous ne pouvons pas titrier. Titre mounou, ne mena ou développer ça sur place, est-ce qu'il y a femme? Donc, à ma ina ou faire la vidéo partagée, ka kerbla, ka j'aime tia, parce que vous avez une page, à signaler m'baredou, un sigilé renyabe ala. Donc, à un chérif ka faut chaque chérif tia, mais aïdra kabako fratki, à la chérif ka so kabako fra, la fra mounouna ka impana padema, tension, diabète, fourou, dimi, rendimi, kodimi, chérif ka numéro 75, 64, 10, 10, 75, 64, 10, 10. Kanga kutubu nanga walu fo sheku la sanakane pele apese kwa te tate mokochi. Koko na gelara maliko la wulibe ke ka segere wakampe ka fere kanga nyoko so segu. Wale blale mebema la sanakane ka yekena mana la ni mauludu te a yemandi. Balmo la sanakane be ye mauludu de la. Akachala fe nitara ka hami mingira udung. Akachala fe ala ta ko fe. Amba donga fo adwauna hami ube jabi. Donc, à chaque salle, il faut Kanjalo, aller de faire ce que vous Kanjalo, il faut un photo pour amorcer comme mancha. Mettre le numéro du Moroma inbox là. Donc, bon, Amedo, est-ce qu'il y a famou et Amedo, en la vidéo qu'on a là. Donc, à kana senge kerni chem envoyé là. Et rapidement, information sur un balmo. Abaye kafo, attaque mingera lere balmo, janfa chamamba korode. En réalité, attaque mingera le. Balmo, ni kuma jarana ma fongo Mauritanie ne Mali attaqué. Parce que Sema tisse ka Mali attaqué choshila, kani keleke minan soron balmo, ni jamana doga complicité te. Sans Sema tisse ka do tuguni Niger, balmo ou jigi karla. Ou tisse ka do Burkina, ou jigi karla. Algérie, Russie, quelle est notre pression Algérie? Oui, Algérie tout. Mais Algérie ngani a jalente. Ou jigi ka join sisa, ou de Mauritanie. Balmo, Mauritanie sembe terrorisme na de fois dans. Wa terrorisme nous chaman parents. Est-ce qu'il y a fond? Ani sema mo nous. A chaman parents ye Mauritanien on est-ce qu'il y a fond? Mauritanie kelembe ka pacte de non agression. Ntesima kana attaque nga jamana la. Ntesima ikana sema. Un pacte de non agression. Mauritanie kelembe ka oreke est-ce qu'il y a fond? Ani sema mo on y donc on stratégie là, mounekera. Les attaques là,
Mɔgɔ caman y'a fɔ k'a fɔ nin don kɔfɔlen na yanni tile damadɔ ka kɔn o ɲɛ attaque don ɲɛ a yera ko banbanci caman bɛ ka na ka bɔ Mauritanie frontière fɛ k'i kunda Mali kan. Alors que Mauritanie dun y'a assuré an ye k'ale y'a ka frontière fermée ko terroristes tɛ don. Mais en réalité Mauritanie bɛ janfa la parce que Mali bɔlen G5 Sahel la a ma bɛn Mauritanie ma. Ah lamɛn ka ɲa dɛ. Mali bɔlen G5 Sahel la Mauritanie a ma bɛn a ma. Mauritanie président a ye délégation bila ka na a ye mɔgɔw ci ka na ko Assimi ka to G5 Sahel la k'a kana i yɛrɛ ta. Assimi ko non k'ale bɔra wa a tɛ segin a kɔ. O de siratigɛ la Mauritanie fana diminen u ye mun kɛ? La Mauritanie a signé une alliance, un accord de défense avec l'OTAN. A wagati an bɔra an y'a kumaw fɔ Mauritanie a signé OTAN fɛ ko OTAN ka na ale ka jamana kɔnɔ ko OTAN ka na k'ale ka kɛlɛkɛcɛw former ko OTAN ka n'i sigi a ka frontière la ko ka terrorisme ko ka o kɛlɛ n balimaw. Kabiri o don Mauritanie u kun bɛ information minnu di Mali ma partage d'information ni données minnu mun ni Mali cɛ u ye o bɛɛ rompu. Balimaw Mauritanie ye san joli kɛ u bɛ G5 Sahel la. La Mauritanie n'a jamais été attaquée. Mauritanie tile kelen ma attaqué hali une fois. Alors que ni dun ye Mali armée ta k'a lajɛ bi l'armée malienne est plus puissante, plus forte que la Mauritanie. Bi Mali armée forlen don ni Mauritanie armée mais terroristes tɛ Mauritanie attaqué. Parce que Mauritanie y'a yira n'aw bɛna Mali attaqué problème t'a la anw m'an ka sira d'aw ma. Mais ni Mali attaqué tɛ est-ce qu'il y'a faamu? Donc a kana tɛmɛ an ka yɔrɔ la. An m'an ɲɛ cɛ a ka kow kan an tɛ aw attaqué aw fɛnɛ kana attentat kɛ an ka terror a fɛnɛ kana an ka est-ce qu'il y'a faamu an ka base n'an ka sarasow ani an ka territoire attaqué au pacte de non agression. I b'a ye k'a fɔ o de tun bɛ Mauritanie cɛ ani banbagaciw bila côté a ko in daminɛla a mɛnna kabiri Amadu Tumani Ture ka taa na Mauritanie avion kun minnu munumunu Mali sankolo la Assimi ninnu nalen o y'o bɛɛ tigɛ Mauritanie avion o tun bɛ don Mali sankolo la ka Mali espace aérien soin parce que a wagati moyen kun t'an bolo pour contrôler notre espace aérien mais Assimi ninnu nalen Sadio Kamara Choguel ninnu u ye o tigɛ Assimi ninnu tile la Mali ni Mauritanie i b'a ye k'a fɔ an n'u ka mɔgɔw karila ɲɔgɔn na incident dɔ kɛra Mali sirasiw ko dɔw ma u k'u jɔ u ma sɔn k'u jɔ est-ce qu'il y'a faamu Mali kɛlen k'o minɛ Mauritanie nana ko non ko y'ale ka mɔgɔw de alors que ni e citoyen ɲɛnama ye armée b'a fɔ i k'i jɔ e b'i ban k'i jɔ Mali armée fana y'u minɛ Mauritanie nana ka na ko ale ka mɔgɔw de don parce que wagati jan u ka mɔgɔw tun bɛ don u bɛ trafic ni fɛn sugu bɛɛ kɛ u bɛ don ni balo ye Mauritanie fɛ est-ce qu'il y'a faamu nɔgɔya sugu bɛɛ la a tɛ contrôler foyi foyi est-ce qu'il y'a faamu donc an kɛlen k'an ka frontière contrôler i b'a ye k'a fɔ caman bɔra o la donc Sema a y'a tenté côté bɛɛ la a y'a dɔn sisan ko Faransi ka ale ye Mauritanie de ye bi Sahel kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan Sema u ye cɛw labɔ Libye u ka Algérie traversé ka na Mauritanie de la Mauritanie olu de nana lere a ye kuma in lamɛn ka ɲa dɛ donc de la Mauritanie olu cɛw de nana lere donc u nalen lere ils étaient en nombre important u jamaba de nana k'u kunda lere kanga a an balimaw caman nana dɛ u bɔra i ko kɔnɔkulu ka n'u kunda lere kanga en même temps lere situation in na janfɔ dɔw tun bɛ il y avait des petites complicités à l'interne an tɛna an da don o complicité la mais je pense que armée yɛrɛ ye caman faamu est-ce qu'il y'a faamu complicité fitinin dɔw tun bɛ yen an tɛna an da don a la est-ce qu'il y'a faamu sinon n'o tɛ walahi ninnu tɛ se ka bin Mali kan kan u tɛ se ka Mali armée u tɛ se ka armée ka camp occuper u tɛ se k'a fɔ ko c'est-à-dire armée ka heure kelen kɛlɛ bilahi a tɛ kun Sema mɔgɔw la a tɛ kun terroriste qualité si la est-ce qu'il y'a faamu mais i b'a ye k'a fɔ janfa kabiri Amadu Tumani Ture ka taa na fɛn dɔw tun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ janfa dɔw tun bɛ yen est-ce qu'il y'a faamu a bɛ bɔ an yɛrɛ dama la i b'a sɔrɔ population bɛɛ tɛ sɔn ka information dɔw di armée ma i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ juguw yɛrɛ bɛ kɛ an cɛla yɛrɛ est-ce qu'il y'a faamu i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ juguw bɛ kɛ an cɛla donc i b'a ye k'a fɔ u nalen u ni armée karilen ɲɔgɔn na armée ye garde ka kan t'u bolo parce que ni armée ko k'a tun bɛ 17 ci kan sigilen bɛ population cɛla garde ka kan sugu fiyɛ kɔnɔna la n balimaw ni Ala ma jan kɛ
population civile sata de kun bɛ cɛ adamaden caman de kun nale sa o de la armée professionnalisme jumɛn kɛ armée ye kan to yen fɔlɔ k'i retirer ka taa armée de terre ka kan kɔnɔ a ye garde ka kan to ka taa armée de terre ka kan kɔnɔ ka riposte labɛn donc riposte labɛnnen n balimaw armée ye frappe chirurgicale kɛ ninnu kan an ka drone ye fagali da terroriste ninnu kan n balimaw hali sisan a jatigɛ b'u la a ye terroriste ninnu bɔrɔntɔ u y'an ka cɛw don avion kɔnɔ an ka force spéciale an ka commando parachutiste an ka bataillon autonome des forces spéciales ani an ka forçat u y'u don avion kɔnɔ opération aéroterrestre ka na k'u larguer olu nana u larguelen u ye dugu boucler balimaw combat kɛra combat de rue ye balimaw janjo jara Mali armée la donc Mali armée kɛlen ka bɔrɔntɔli kɛ terroristes de filɛ nin ka boli k'u replier ka taa yɔrɔ jumɛn terroristes n'u ka su de bolila an ye min mɛn ko camion Ben 2 k'o de kun falen don terroristes su la banabagatɔ olu bɛ mobili min kɔnɔ o ka ca mobili 10 ɲɔgɔn ye k'u kunda Mauritanie kan u donna Mauritanie ka taa u furakɛ au su et au vu de tout le monde fɛn ma bɔ a la u taara don Mauritanie ka taa u yɛrɛ furakɛ Mauritanie est-ce qu'il y a faamu donc u donnen Mauritanie Al Jazeera de bɔra n'a image ye terroriste sema mɔgɔw bɛ ka u yɛrɛ soigner u bɛ k'u yɛrɛ furakɛ n balimaw u ka su donni i b'a ye k'a fɔ su donni n balimaw o sumayara u ɲɛkɔrɔ u ye su fili kɔngɔkolon kɔnɔ est-ce qu'il y a faamu ka taa ni blessés ye Mauritanie donc u ni blessés an'u ka armes minnu tiɲɛna u n'u bɛɛ donna Mauritanie n balimaw kulonkɛ ka bɔ ye fagali dara sema mɔgɔw kan balimaw su bɔra u la u bɛ propagande fɛn fɛn la balimaw n bɛ se k'a f'i ye mɔgɔ min sara sema mɔgɔw la a b'a kalama n balimaw a ka ca mɔgɔ 100 ni kɔ ye mɔgɔ min sar'u la u ye su min fili kɔngɔ kɔnɔ u kun y'a tenter k'u bɛ su don balimaw u nana ye su nombre dépassé u ye su tɔ fili kɔngɔkolon kɔnɔ ka boli parce que u bɛ siran Mali ka avion kana na k'u la u bɛ siran avion kana na k'u la o de senfɛ u bolila ka don Mauritanie ka taa u furakɛ alors que la Mauritanie se dit être un ami du Mali Mauritanie ye Mali teri ye bi an bɛ wagati min na Mauritanie ko k'ale ye Mali teri ye Kwasimi Goïta teri don coopération b'an n'o cɛ aw bɛ sɔn cogo jumɛn na Mali ka sema Mali ka terroristes bɔrɔntɔ o terroristes ka taa aw ka jamana kɔnɔna la o de la les autorités du Mali doivent interpeller u ka Mauritanie ambassadeur wele ka na Mali kɔnɔ a kana i dantigɛ a kana explication di a ka fɛn fɔ an bɛ fɛn min faamu an tɛ fɛ incident diplomatique ka tɛmɛ ani Mauritanie cɛ mais bi il faut que Abdoulaye Diop a ka Mauritanie ministre des affaires étrangères ou bien Mali kɔnɔ u ka ambassadeur a ka convoquer ko Al Jazeera ye image minnu bɔ ka image ninnu ko Mauritanie ka explication d'a ma pourquoi ninnu bɛ soigner Mauritanie ni ko jɔra Mauritanienw na an kana kuma in kɛ ko gɛlɛn dɛ Mauritanie blessé minnu bɛ yen n'o ye terroriste ninnu ka blessé ko Mauritanie ka blessé ninnu di an ma u nana terrorisme de commet u nana mɔgɔw de faga an ka jamana kɔnɔ n'u taar'u dogo Mauritanie ni coopération ko ye tiɲɛ ni an bɛɛ bɛ ka jɛ ka terroristes kɛlɛ ko Mauritanie an ka ambassadeurs k'a demander Abdoulaye Diop k'a demander Mauritanie fɛ blessé minnu donna u ka blessé ninnu di Mali armée ma u ka juger Mali état fɛ u ka juger Mali autorités fɛ parce que c'est des terroristes c'est des criminels an bɛ wagati min na donc an ka Mauritanie wele que la Mauritanie nous donne des explications u ka ambassadeur u ka wele sinon u bɛ ka avion minnu yira ani fɛnw a bɛɛ image kɔrɔ bɛɛ ka ti mago la est-ce que y'a faamu anw de dimi don la mais information duman min d'aw tulo kan balimaw sema ye ni attaque min kɛ a b'a kalama k'u ka kɛlɛcɛ banna fanga t'u la tuguni terroriste ninnu fanga foyi t'u la tuguni Tombouctou bateau attaque ani aéroport kana ani a tɔgɔ Burem kana Blanina sema fanga de banna fanga tɛ sema la tuguni pour que ka attaque d'ampleur d'envergure kɛ tuguni nin y'o bannen de malien bɛɛ k'i hakili latigɛ salaire ça a coûté beaucoup de personnes u ka mɔgɔ baden de binna nin kɛlɛ in kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu donc an bɛ min ɲini an ka autorités fɛ u ka ambassadeur wele Mauritanie ambassadeur a kana i dantigɛ n'a y'a dantigɛ blessé minnu bɛ u ka blessé ta k'a di Mali armée ma u k'a di Mali état ma u ka juger conformément aux lois et règlements en vigueur en République du Mali o tɛmɛlen kɔ an ka premier ministre Choguel a ye révélation dɔ kɛ
Balmo Shogel ni politique donc Shogel bo ah balmo est-ce qu'il y a femme ibe son ka savant ou bien ibe son ka doni bagay est-ce qu'il y a femme et premier ministre Shogel a révélation donc jambalmo un avion soro balia ibe ka tana jambalmo un avion war ko do ya dun ka budget voter Shogel ko budget ka voter ka warta ka di mugoma ka ta avion ça oui avion war dun aboli avion war la jawtara war dogo tubabu de fe utara dogo jamana dola mbalmaw awni alache momi mali avion wartu ka mali avion fere kata sosan koka balmaw yan jien wuli chanu lu tseka je foka dugu kolo melegano lu tseka barake premier ministre Shogel kokala maika flek en révélation neke donc anga aklesi une transition n'allait minami sangadi mali armement Palmo, quand me sera Shogel ko, qu'elle est donc am sera olu perdu, mais qu'elle est baillere, Palmo quand qu'elle est pas perdu de, qu'elle est baillere be ko fekara, ko qu'elle est pas kama gagné, ou à chaque fois ni défaite Mali soro, comme Mali bi relevé Mali bi kumorota, à chaque fois ni moua dit la ko Mali be bi ko Mali tipi, premier ministre Shogel une fois, donc la révélation du siècle, au de Palmo. Comme Mali avion wardu or la pôle économique be ka mo chama wele ni wakati de Shogel ko do ya essayer ka bul mais we karanga das ko frontière fermée balmo politicien chama me yele la chama me kla ka kashi chama me yele la chawo che ye wardu ibe ka katana a wari ba fono wallahi ba fono donc balmo am se ka conseil fitin labam dianga autorité ma o te dore vraiment ou kala mo do be ku ka distance tani oye anyebe ka jimme ka bo ka kuma fo ale ne autorité o gere be yona ale colonel Cheduru kadi tien do wa tien tewa ala kele ne baro mais ne kon me mi fo vraiment nga colonel Cheduru a ka distance avec les politiciens nous wallahi o mana gere fanga o fanga la o babi o conseil nebe o de yinin ka fo awye en même temps strasu anaka premier ministre ay ñogo mene ay ñogo mene ay seki aka ñogo mene ay seki aka ñogo mene donc balmo ni ne kuma fe ka daw klo ka balma kani aw denge do amara sila jury chercheur donc anga foli belebele be am balma muso no ye Fatmata ñan patrouiller abeka baranyuma mununke ayaye ka fa abeka siraw clan est-ce ya famu abeka foncer bo abeka docteur abeka deme duma blessé de guerre abeka war duma vraiment m'a fo la ka mama la fo ka ra 12 fo salam alaikum